Tout de suite, nous allons encore découvrir une prochaine ligueur. Qui sera notre prochaine ligueur avec la complicité de la régie? Tout de suite, c'est parti. K'aw bɛɛ lajɛlen fo ni an ye hivernage sur kɛnɛ kan an b'i kɔ ye ni hakilina in ta mun kama parce que n'i ko an b'i kɔ ye politique tɔn de politique tɔn min sigira Mali ka ɲɛtaga kama n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ ko an b'i kɔ u bɛ mun kɔ u bɛ jɔn kɔ an bɛ baara de kɔ an bɛ Mali ɲɛtaga de kɔ an bɛ kɛwale ɲuman de kɔ o de la tɔn tɔgɔ dara ko an b'i kɔ politique tɔn min don a ye danfara don ani politique tɔn tɔw cɛ cogo di a donna n'a cɛ ni baara de an b'i kɔ bɛ baara de la su ni tile an b'i kɔ bɛ fɛn fɛn kɛ a nafa bɛ se jamana kɔnɔdenw de ma forage b'o la ɲamancɛ b'o la denmisɛnninw ka école ko b'o la musow ka safunɛ dilanyɔrɔ ni ɲɔsikow ni tigadɛgɛ dilankow b'o la a tɔ ka ca an b'i kɔ bɛ nin fɛn fɛn la bɛɛ kɛ kun ye malidenw ka lafiya parce que politique kan ka kɛ sababu de ka nafa se population ma k'an se yan bi an nana aw ka pɔn bɔ an b'a ɲini aw fɛ fana n'a bɔra ɲama mana k'a kɔnɔ a bɛ na ni degun ye parce que n'i y'a jate minɛ ɲama de bɛ pɔnw gere n b'a ɲini n balakaw fɛ an nana fara aw kan bi ka nin degun bɔ aw kan pour que an ka se ka nimisi wasa sɔrɔ fo aw ka se ka kɔ in matarafa ɲama wɛrɛ kana bɔ a kɔnɔ o de bɛ kɛ anw fana bolo kunna wolo ni nisɔndiya ye. Nous demandons M. Issa Kokoné, au Conseil national de lutte contre le sida, de remettre le trophée. Fatuma tabatuli, iye batuli baralare, iye bintalare, iye madamuntureleje, adambagalo agakene. Merci beaucoup, merci pour l'appel. Merci. Wa alaykoum assalam. C'est M. Issa Kokoné au Conseil national de lutte contre le sida qui remet le trophée à la représentante de Mme Niane Fatoumata avec sa sœur vice-présidente. Représentée par sa sœur, Mme Touré. Vice-présidente de Amiko Bintanyana. Vice-présidente de Amiko. Vous allez donner un mot de la part de votre sœur. An bɛ jama fo kosɛbɛ monsieur le ministre bɛ kɛnɛ kan yan ministre de la culture an b'a fo festival daminɛ ni bi cɛ a bɛ nin festival in ko la an b'a fo kosɛbɛ a ka cɛsiri la ka promotion féminine mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo partenaire fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in ka pressiw artistes an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ ye trophée sɔrɔ su in na an b'aw fo kosɛbɛ min b'anw da o ye remerciement de an bɛ an kɔrɔmuso Kunba Gawlo Sek fo kosɛbɛ a bɔra Sénégal ka na nin préparatif kɛ yan Bamako wagati min na a ye Fatumata Batuli Ɲani choisi comme marraine an b'a fo la kosɛbɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ Kunba Gawlo Sek ye a ma da o ma Batuli ka baara kɛlenw fɛ a tilala ka trophée ta k'a di Batuli ma ko Batuli ye lingueur de k'a n'a ka kan a b'a mérité a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a sɔrɔla kɛwale de fɛ n tɛ Batuli dɔn o ka bɛn tiɲɛ ma mais a bɛ ka min kɛ Mali kɔnɔla la k'a damina Diboli fo Tesalit a dogolen tɛ maliyɛnden si la a bɛɛ kɛ kun ye maliyɛndenw ko ye
Batuli ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko festival sigira hɛrɛ la ko Ala ka kuncɛ hɛrɛ la Ala ka jamana sumaya Ala ka artiste fɛn fɛn nana Ala ka bɛɛ ɲuman segin ka so n bɛ bɛɛ lajɛlen fo bonne soirée